An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la setuma bi ye dɛnɛ ye dɔ faraje daminɛ dɔ fɔlɔ don bi dɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo duurunan mai kalo don bi y'o tile 23 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min ye n'i y'a sɔrɔ o ye selifitinin kalo ye an balada k'a fɔ bi y'o tile 23 ye jate la san kalo tanna don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ an ka minisiri dɔw ye minnu tun talen bɛ taama na Irisila jamana kɔnɔ na o taama kunjɛra ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya sira dɔw ye ka kɛ dɛmɛɲɔgɔnya sira dɔw ye Irisila ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo dɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min alamisa ne ka dugujɛ juma na bɛnganɛ waleya kɛba dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen marifatigi dɔw kucalakaw fɛ yen olu ka tubabu mɔri min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye zanke ka taa n'a ka denbaya minɛ ne ka taa n'u ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ka dɔn k'a fɔ alamisa kelen ne ka dugujɛ juma na wulikajɔ kɛbaw ye wulikajɔ kɛ k'u kunda tamanin kan n'o ye marifatigi dɔw ye ka taa bɛn an ka lakanabaa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ gendarmenakaw ye o ko senfɛ maa dɔw ni tora kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen na maa min n'i y'a sɔrɔ o ye taaburu ye ale tun minɛna kabini sunkalo mangɔnɔ kɔnɔ na kunnafoni na i ka dɔn k'a fɔ k'a porokotora jariwala tigilama minnu tun y'a minɛ a porokotor'u bolo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasama balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ an ka lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnen na olu ka kunnafoni di sɔrɔ min bɛ yen n'o ye DURPA ye olu bɛ wulikajɔ la nin waati in na k'o sɔrɔ ka kunnafoni ko yɛrɛ k'a dangɛrɛmaya maaw ka dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na bi wulikajɔ ka se ka kan ka se ka kɛ jamana kɔnɔ na ka se k'a dɔn bi an ka kunnafoni minnu bɛ di sani a ka taa di cogojugu wɛrɛw la jamana wɛrɛ kunnafonidilaw fɛ fasodenw yɛrɛ kunnafoni ɲuman ka da olu tulo kan kunnafonidilaw ka se ka kɛ sababu ye ni ka se ka yakubaya ka kunnafoni k'a bila basigi ani lafiya minɛ kɔnɔ ka ɲɛsin faso ma o y'a kunba ye o dɔgɔ furancɛ kɔnɔ an b'a ladɔn k'a fɔ tile saba kalan min y'a sɔrɔ daminɛ Mɔtikaw fɛ yen o kɛnɛ kan da sera kuma caman ma min ye bi an ka jamana kɛlɛkɛcɛw u bɛ baara minnu na DURPA kɛrɛnkɛrɛnnen na i ka dɔn k'a fɔ ale ɲɛma danga n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ colonel Mamadu Samake la ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Halisa fɛn min bɛ k'a d'an ma halisa fanga min bɛ n'a la dɔ ka fara o kan k'an kɛ ka se sɔrɔ dugu kan ka jamana libéré ni tension minnu b'an dala yen mais an m'a bɔ yɔrɔ dɔn mais a bɛ ka jamanadenw degun n'o poussera sisan n'an ka faga n'an ka se n'an ka sanayɛlɛ an bɛ sɔrɔ ka don phase filanan na Mali ko la parce que Mali ko ni 2020 n'a décrétera phase saba don an bɛ phase fɔlɔ de la kisɛ ci ni fagali ni hostilité ka ban fɔlɔ o phase fɔlɔ ye n'o banna an bɛna phase de stabilisation na sécurité droit ni fɛn bɛɛ nati ale développement ni fɛnw entamé population ka commencé ka bɔ u yɛrɛ la ka don oui sisan kɔni an bɛ Mali la tension tɛ yen kɛlɛ tɛ yen risque tɛ yen donc phase filanan stabilisation mana kɛ tuguni an bɛ sɔrɔ ka na élection la wa bɛɛ sigilen i bɛ se k'i sigilen to bɛɛ miiri min ka di i b'a fɔ ne bɛ fɛ nin de ka taa sigi parce que man ka décision ta ni pression ye mɔgɔ mana bere jɔn kunna f'i ka taa nin tigi ta mɔgɔ mana wari d'u ma k'a fɔ taa nin tigi ta ne yɛrɛ sigira miirila n y'a dɔn k'a fɔ oui pression min b'an kunna tension min b'an kunna nin bɛɛ poussera ka bɔ yen nɔ économie bɛ ka commencer ka yɛlɛ bɛɛ ka dun ka fa b'i bolo ne tɛ taa n jɔ i da la k'i ka nasɔngɔ minɛ i la nɔ ne bɛ sago kɛ mais min ka di n b'o de kɛ o parce que n ka balo t'i bolo n ka fɛn t'i bolo n ka liberté bɛ n bolo n ka droit bɛ n bolo i tɛ se ka ne influencer cogoya si la o de esprit la an bɛ se ka na troisième phase Mali ko la n'o ye. an ma lɔn k'a fɔ nin tun ye Samake Mamadu kan ye o ko in senfɛ DURPA yɛrɛ a ɲɛma Sulemani colonel Sulemani Danbele ale da sera ma Mali ka G5 Sahel ko gɛlɛ minnu b'a la ale ye ɲɛfɔ min k'a la o filɛ. N'i ye jateminɛ kɛ bi G5 Sahel la n'i y'a sɔrɔ ko bataillon kelen bɛ dugu dɔw la i bɛ taa sɔrɔ Mali kɔnɔ bataillon 4 de bɛ yen G5 cadre kɔnɔ Gomakura Nampala Tessit ani Bulkesi ni bataillon 4 bɛɛ a minɛn bɛɛ ye Mali armée ka minɛnw de ye ni bataillon 4 bɛɛ a kɛlɛdenw ye Mali ka kɛlɛdenw de ye ni bataillon 4 bɛɛ u bɛɛ bɛ Mali kanw de kɔnɔ Mali de y'u dilan G5 Sahel cotisation na mɔgɔ tɛ Mali kan cotisation an bɛ wariw de don a la
ko présidence c'est l'homme a ko côté d'homme mo donc jela pour que ka nafa de sorala aka nyonga kanfo. Il s'est trouvé que même G5 Sahel be appui munu ke jamana wo par exemple ou be carburant on dit ani dumuni boîte de ration nunu bolu de dit là-bas na o ya di jamana nani do be ma di malima ngo be ke jamana de na ikan ki ka responsabilité d'état ka fo ne fana ne jamana de na dignité be ngolo na horonya il faut que o ka bla no la il faut que aka dira ka fo ne jamana souverain de an ka jamana an jamana kɔrɔ de danbe jamana an y'o de maliyɛn tiɲɛna sisan do ko fasa dɔw tun bɛ o tɛ kɛ maliyɛn na fiyewu an ko an tɛ sɔn a ma bi an tɛ sɔn a ma sini o fana la lɛtiri kɛla siɲɛ 2 siɲɛ 3 siɲɛ 4 G5 ɲɛmɔgɔw ma o ma réagi donc Mali fana ko G5 an t'a la bi an t'a la sini sisan an ko an y'an bolo bɔ Faransi bolo sisan an ko an bɔla G5 la ŋunuŋunu kumaw cayala tiɲɛ do mais G5 tɛ se ka na foyi kɛ jamana in sécurité yɛrɛ la n'aw ma mun kɛ bolo denkɛnin kelen tɛ bɛlɛ kan aw bɛ fara ɲɔgɔn kan mais n'a bɛ ka kɛ ɲɛdɔnya ye i sen bɔ. an balɔdan k'a fɔ nin tun ye colonel Sulemana Danbele ni tun y'ale kan ye surasiw ka kunnafonidikow kɛrɛnkɛrɛnna o ɲɛmaayaso kunna an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma jamana ɲɛtaa k'o sabati n'an bɔra o hukumu kelen kɔnɔ na Mali ale bɔlen kɔfɛ G5 Sahel la Professeur Clément Danbele ale bɛ hakilila dɔw ko senfɛ an ka lamɛn. An tɛ se k'an ta kɛ kuma bɛɛ ko n'an dimina dɔrɔn an bɛ se k'an disi gosi k'an muscle yɛrɛ an bɛ taa n'o tɛ G5 Sahel jo t'a la Mali faamaw ye min kɛ bi u joro mais mɔgɔw jo bɛ ko dɔ la i b'i tɔto o ye jumɛn an bɛ situation min kɔnɔ bi Maliyɛn bɛɛ ka hamina ko y'an ka lakana de G5 Sahel n'a sɔrɔ k'anw bɛ bɔ a la de k'a fɔ k'an bɔra la an bɛ don ɲini la o ka busa n'a ye o fanga ka bon n'a ta ye i bɛ se k'o faamu mais an bɛ bɔ a la ko parce que ko fanga fɛn turu ma d'anw ma o tuma fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo diɲɛlatigɛ la k'a fɔ ko n'i bɛ fɛn kɔnɔna la i hakilinata ye min ye i sago ye min ye n'o ma kɛ i ka jija a kɔnɔna la f'i sago ka kɛ o fana bɛ se ka kɛ o par des voies diplomatiques an bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ sigikafɔ kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ laɲiniw kɔnɔna la tiɲɛ don an jo b'a la k'a fɔ an bɛ dimi parce que fɛn bɛ ka kɛ an na jɔnmana don i n'a fɔ colonel Abdulaye Mayiga fɔ mais ni ko dɔ kɛra la n'a tɛ bɛn ma i b'i ka jamana yɛrɛ lajɛ situation lajɛ i b'i ka jamana ka mɔgɔ lajɛ i b'i ka jamana taabolo lajɛ i b'i ka jamanadenw yɛrɛ ka hɛrɛ lajɛ k'a fɔ est ce que ni ne ye nin comportement kɛ conséquence jumɛn b'a la conséquence jumɛn t'a la a conséquence fɔlɔ ye jumɛn ye a conséquence fɔlɔ ye min ye fɔlɔ o ye an bɛ ka image dɔ de di an yɛrɛ ma sur le plan international o y'an bɛ bɔ fɛn bɛɛ la ni an fɛngɛna dɔrɔn an b'a fɔ k'an bɛ bɔ c'est finalement a bɛ kɛ faiblesse o ye ka kɛ fanga y'an bolo a bɛ kɛ dɔgɔyama de ka ɲɛsin anw yɛrɛ ma k'a fɔ o tuma na Mali fanga dɔ de bɛ sisan a tɛ se ka foyi kɛ ka foyi dilan fo dɔrɔn an bɛ bɔ a la a tɛ se ka foyi kɛ ka foyi dilan fo dɔrɔn anw dimina an bɛ bɔ a la wa n'anw bɔra la tuma bɛɛ an b'a fɔ ko dɔ de nɔ don il faut les gens s'assument qu'on dise la vérité nous on dit jamais un moment k'a fɔ an yɛrɛ nɔ don a ye moment an man ka kɛ an b'a fɔ tuma bɛɛ de ko dɔ de nɔ don et puis complot de bɛ anw da la tuma bɛɛ complice de bɛ anw nɔfɛ tuma bɛɛ mɔgɔ si tɛ anw fɛ diɲɛ kɔnɔ ça c'est pas vrai o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ an tɛ se ka kɛ ko jamana kelen bɛ diɲɛ kɔnɔ ko mɔgɔ si tɛ jamana min fɛ jamana kelen bɛ diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ de bɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ anw kama jamana kelen bɛ anw de bɔra kalama dɔ de bɛ nin kɔfɛ ko mana kɛ bi Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ko dɔ de b'a kɔfɛ an k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛ tɔn min na n'a gɛlɛyara o gɛlɛya kɔnɔna la an k'a lajɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ Maliyɛn ka cigu Maliyɛn bɛ kodɔn mɔgɔ bɔ bɛ Mali la an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a dilan cogo di walasa anw yɛrɛ ka tɔn in k'a imposer tɔn ninnu caman bɛ yen n ka sigira anw fɛ yan. an balɔdan k'a fɔ nin tun ye Professeur Clément Danbele kan ye fɛn min y'an ka jamana ɲɛta ye basigi lafiya o bɛ Mali sɔrɔ sira min fɛ Ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye k'aw ladɔn ye k'a fɔ alamisa don k'a dugu jɛ juma na min ye marifatigi dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnna kojugukɛla olu y'u kunda i ka dɔn k'a fɔ tamani o min kɛra ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ an ka lakanabaw olu ka yɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya gendarmenakaw ko marifaci kɔni o bɔra la o kɛra so y'an ka gendarmeka 2 olu ni tora la ka tila ka maa 2 wɛrɛ olu ka tila ka jɔngi olu taara ka na Labitani Bamakɔ kɔnɛ na olu bɛ furakɛli yɔrɔ la Gabriel Touré la o senfɛ Cheikh Ousmane Marana Aidara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale bɔdugu ye yen ye ale wulila k'i jɔ ka taa ɲɛ da u kan o senfɛ Cheiruka ye kuma min fɔ o filɛ. Komi a b'a kalama cogo min na an ka dugu la Tamani Ala y'a kɛ u taara bi an ka dugu kan n'o ye an ka faamana mɔgɔw ye gendarme minnu bɛ yen u taara mugu ci u la mɔgɔ 2 tora la alors mɔgɔ 2
fana blessé an nana olu banabaatɔ de lajɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan an nana banabaatɔ de lajɛ ni ala sɔnna se bɛ ala de ye ala k'u lafiya ala k'u ɲuman bɔ an b'a ɲini ala fɛ fana jamana in ala k'a kisi jamana in ala k'a basigi ala ka malidenw hakili sigi ala kɛra bonya kama sɔlɔ ala rasul. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Seru Usman Madana Aidara kan ye a talen ɲɛ da banabaatɔw ka labitani kuma tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ yarabi ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kucalakaw fɛ yen min ka dɔn k'a fɔ tubabu mɔri dɔ ye fɔcogo la n'i y'a sɔrɔ o ye an balima kerecɛnnaka ye ale tun ye ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔden a bɛ yaala kucala duguw la ka se ka diinɛ kɔni k'a ɲɛfɔ maaw ye n'o ye kerecɛn diinɛ yɛrɛ ye k'a kɛcogo ɲɛfɔ maaw ye a kɛlen don k'a yɛrɛ di o baaraw de ma kabini ka dɔn k'a fɔ a na waati fo kana kɛ a danna bamanankan kana bamanankan kalannen kɔfɛ k'o sɛbɛkɔrɔ mɛn kosɛbɛ a fa ni ba a bɔra n'olu bɛɛ lajɛlen kana sigi kucalakaw fɛ yen an b'a lɔn k'a fɔ k'a tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ an ka jamana tɔgɔ kɔrɔw ye kɛnɛ n'o ye Zankɛ ye o Zankɛ in dɛ ko wulikajɔ kɛra alamisa don fitiri tɛmɛtagani marifatigi dɔw de nana u bɛ mɔbili kɔnɔ la u ɲɛdaw bulugulen don ka se ka n'a ka denbaya minɛ ka taa n'u ye nka sɔn'u k'ale minɛ o y'a sɔrɔ ani dɔnyɛkɛ dɔ de bɛ sigila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o kɔni mitera u ka baara yɛlɛmana yɔrɔ wɛrɛ la na kɛ u nana u t'o kalama u taara u ka da la u m'o sɔrɔ yen ko denmisɛnnin dɔ de bɛ yen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u nana Zankɛ ka da kɔngɔ Zankɛ kɔni ka da yɛlɛ dama ani marifatigiw ka se ka don ten ka marifa kɛ ka Zankɛ gosi k'a ben ka tila k'a minɛ a n'a ka denbaya u ma nani boɲanko ka taa n'u bɛɛ ye fo nin yɔrɔ in na u kɔni ma ye fɔlɔ yaasa ka nin bɛɛ prɛtikɛ d'a ma an ka taa kucalakaw fɛ nin waati na Nantume b'a bolo nin waati na e jɔnni ne ye Mohamed Baba Nantume ka bɔ Kucala. Mohamed Nantume an ye kunnafoni sɔrɔ alamisa fitiri selilen kɔfɛ ka don juma su kɔnɔ la ka n'a dugujɛ juma na ko wulikajɔ kɛra marifatigi dɔw fɛ ka taa farajɛ dɔ n'o ye Ameriki jamanaden dɔ ye n'a tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kucalakaw fɛ yen nɔ ko wulikajɔ kɛra ka taa tɛgɛ da ale kan a n'a ka denbaya ka taa n'u ye u ma nani boɲanko a ko kɛra cogo di. Abdoulaye Kulibali an b'i fo tubabukɛ dɔ b'an baara yan a tɔgɔ ye ko Zankɛ Kulibali. Tubabukan yɛrɛ kɔni bɛ Kucala yan commune n'an k'a ma ko Sinsina ni Kucala donna ɲɔgɔn na Zankɛ wulila ka taa sigi Sinsina a bɛ yaala ka wajuli min fɛn mɔgɔw kun chrétien don an bɛ Zankɛ dɔn ni o ye depuis a tɛ bamanankan mɛn fo kana kɛ a yɛrɛ ye bamanankan mɛn a bɛ don mɔgɔw la an kɔni bɛ sɔmi min na alamisa don ne yɛrɛ tun bɛ misiri kɔnɔ safɔ jiginni n balila ka bɔ ka ye Zankɛ ka kare kɔnɔ jamakulu camanba jɔlen bɛ yen an ka lakana tigilamɔgɔw fana ka mobili bɛ yen an munumuna ka lajɛli kɛ an y'a ye k'a fɔ ko kuru maramafɛntigi dɔw de nana ka na Zankɛ minɛ ka taa n'a ye ma da Zankɛ kelen ma ko ye Zankɛ minɛna Zankɛ muso minɛna a fa n'a ba fana minɛna ka taga n'u ye Abdoulaye u y'a jira k'a fɔ alamusa fitiri selilen kɔ ko denmisɛnnin dɔ de bɔla kare kɔnɔ ni kana Zankɛ ka da kɔnkɔn Zankɛ ni duwanyɛkɛ dɔ de tun bɛ sigi la ala y'a kɛ duwanyɛkɛ in mitela ka taga fitini nana kana duwanyɛkɛ ka da kɔngɔ a bɔla yen dɔrɔn ka taga Zankɛ ka da kɔngɔ Zankɛ bɔla kana ka da yɛlɛ o ma tɛmɛ 1 minute ka mobili dɔ nana kana juru fɔlɔ la u ye marifa kɛ ka gosi a kan na Zankɛ kirinna a kirinna tuma min u y'a minɛ ka don mobili kɔnɔ ka laban ka don du kɔnɔ denbaya kɔnɔ maa tɔw mago bɛ minnu na u y'olu minɛ ka taa n'a ye fo bi an kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn fosi sɔrɔ Zankɛ taayɔrɔ kan ala ye nin de kɛla an fɛ yan. Mohamed u ye Zankɛ minɛ u ma dan o ma ka tila k'a somɔgɔw minnu minɛ olu bɛɛ ye farajɛ i n'a fɔ Zankɛ wa walima a ka malisigi kɔnɔ na a ye muso furu Kucala de. Abdoulaye Zankɛ kun ye muso dɔ ta Kucala yan o muso in de minɛna ka taa wa a ka tubabumuso in de minɛna ka taa wa ma se ka kunnafoni jɔnjɔn foyi dɔ a kan ka d'a kan depuis ko in kɛla lakana tigilamɔgɔw ko u bɛ u ka recharge ni jateminɛw na an ka gendarmelakaw ni polisilakaw u bɛ sɛgɛsɛgɛliw la taa ni ka segin baaraw u bɛ k'olu kɛ an fɛ Kucala yan fo bi kunnafoni jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ a la Abdoulaye. Kɛninkɛ Zankɛ la Kucala dugu cɛmancɛ la aw yɛrɛ minnu bɛ yen ni aw bɔra kɛnɛ kan ka nin ko in ye aw ye maaw bila cogo di. Abdoulaye nin kɔni kɛlen nin kɛla sababu ye ka bɛɛ lasiran ka d'a kan Zankɛ bɛ quartier min na Sinsina ye dugu cɛmancɛ ye ko in fana kɛla ka maaw to circulation na maaw yɛrɛ ɲɛ b'a la bɔla mobili kɔnɔ ka na Zankɛ minɛ ka taga n'a ye machine ma se ka foyi kɛ marifatigiw don Abdoulaye a kɔni ye an bila dusukun kamikami minɛn kɔnɔ an sirannenba don a kɛla sababu ye ka daminɛ jeudi fo ka se bi ma ni fitiri kɔni selila bɛɛ jantilen don i ka bulonda la Abdoulaye. U taara n'u ma joli. Ma naani. Jama fanba kɛlen bɛ ka sigana ta ka ɲɛsin jɔnniw ma k'olu bɛ se ka kɛ nin kɛba ye ka ɲɛsin Zankɛ ma. Jama fanba kɔni kɛlen don ka sigana ta ka ɲɛsin kuru maramafɛntigiw de ma ka d'a kan u nana mobili min na minnu tun bɛ kiisigi la kare kɔnɔ ko plaki tun tɛ mobili la ka laban ka ɲɛda bɛɛ masqué ko kura
parfois b'u bolo an kɔni b'a digiya k'a fɔ ni kulu maramafɛntigi de Abdoulaye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu kɛlen bɛ ka marifa ta diinɛ kama k'a fɔ f'u ka diinɛ in kɛ u yɛrɛ sago ye kumakan laban min kɔni bɛ ne fɛ k'a fɔ bɛɛ ye o ye k'a fɔ an bɛ nɔ min na sisan jamana kɔni ka gɛlɛn nin waati ka da ka jamana ɲamina yɔrɔ caman bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la an ka lakana tigilamɔgɔw bɛ baara la kun o n'a ta bɛɛ an k'an janto an yɛrɛw la Jankɛ kɔni minɛna anw fɛ yan ka taa nin cogo in na fo bi an kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw la k'an jɔlen foyi ma se ka sɔrɔ a la fɔlɔ ala ka Jankɛ ɲuman ye ala ka Mali suma ka dugawu kɛ jamana faamaw ni jamana dɔnnibagaw ye yarabi dugawu min bɛ kɛla jamana ye Abdoulaye halisa ala ka dugawu minɛ an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Mohamed Nantume ka bɔ Kucala an cakɛɲɔgɔn don a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi ala ka basigi ni ye Zankɛ ni y'a sɔrɔ ale minɛnen bɛ a n'a kɛ denbaya ala k'o ɲuman segi u ka denbaya la hɛrɛ ni baden kɔnɔna na fɛn bɛ fɔ hali bi basigi lafiya kama wulikajɔw bɛ senna ka belebeleba ka fara kan ni ɲɔgɔnna caman bɛ yen n'u b'a kɛ n'a sɔrɔ u tɛ se ka taa n'a tigiw ye fiyewu a dɔ bɛ dɔ la wulikajɔ min n'u b'a kɛ e ka dɔn a bɛ sensubaya nka a caman bɛ i b'a sɔrɔ u b'a kɛ de ni ka tila ka taa n'a ye o ye ka dɔn k'a fɔ ko ye ko min bɛ yen n'a sɔrɔ kunfɔlɔja a bɛ na ni dabifan cayali ala ka tile ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ ka daminɛ alamisa don kana juma na fo sibiri do marfaciw tun bɛ Siribala ye marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Nadani o yɔrɔw la o kɔni min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ senna bi sira dɔ b'a yirana k'a fɔ ni wulikɛjɔw ma kɛ ka ɲɛsin ye ma a dɔ bɛ dɔ la sɔmiya nata ye ko gɛlɛyaba bɛ don a kɔnɔna na i yaasa ka nin pɛrɛtikɛ d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ yen nin waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan e bɛ mini ka bɔ Siribala an ye kunnafoni sɔrɔ ko jadwala tigilamaw dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na k'u ye wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin aw ka mara ma yen nɔ a ko kɛra cogo di sibiri tɛmɛnen de y'a tile 3 ye don o don bɛna mugu ci anw na ala kɔni ka latigɛ la baasi kɔni ma maa si sɔrɔ nka tiɲɛ na u bɛɛ k'an deguya kosɛbɛ ala an tɛ se ka bɔ a se ala an ka kungodaw an ka mɔgɔ tɛ se ka taa dɔgɔ ɲini n'an yɛrɛ bɔra ka taa an ka foro la u bɛɛ k'an bɛlɛ fan bɛɛ fɛ maa ninnu kɔni an kɔni ka dugu maa tɔw caman bɛ yen olu si tɛ donsara olu ni kungokɔnɔmɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ o ko an di samiyɛ kɛ ɲina salanko an ma samiyɛ kɛ ɲinanda yɛrɛ ko k'a tɛ kɛ jumadon an ka malo dɔ tun bɛ kan u ko malo in de kan k'a tɛ gosi ala y'a kɛ sɔnni u ka na o y'a sɔrɔ gosilikɛlaw ye malo kan k'a gosi ka na u bɛna waati min o y'a sɔrɔ an nana sibiri dɔ sigilen u nana ka na yanni an ka dara u nana ka na mugu da dara na o gɛlɛya kɔni bɛ an ka bi n'a bɛ ka dɛmɛ kɔni sɔrɔ a ka d'an ye o t'an sirannen don ɲina samiyɛ kɛcogo la kosɛbɛ an bɛ min fɔ mali faamaw ye n'u bɛ se k'an dɛmɛ ni dɛmɛ n'o dɛmɛ na ye u k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka lafiya an ka sigida la cogo min na anw yɛrɛ bɛ Siribala commune min na n'o ye Nfani ye larawuli de ma se anw fɛ yan fɔlɔ kabini kɛlɛ kɔni wulila faamaw ka munumunu ma se anw fɛ yan fiyewu lakana tigilamɔgɔw ka munumunu ma se anw fɛ yan n'u kɔni sera ka se anw fɛ yan pour que an bɛ se ka lafiya an ka sigida ka d'an ye faama tigilamɔgɔw ka wuli ka jɔ kɛ ka na dɛmɛ don an na n'o tɛ an kɔni ye kibaru na k'a fɔ bɛɛ ka baara kɛ yɔrɔ caman na a se kɔni ma kɛ an kɔni fɛ yan an kɔni bɛ dɛmɛ ɲini fɛ n'u bɛ se k'an dɛmɛ cogo o cogo la k'u gɛlɛya u ka se an yɛrɛ fɛ yan pour que an bɛ se ka lafiya n'u kɔni mana samiyɛ kɛcogo foyi t'an kɔni bolo yan anw kɛlen bɛ ka gɛlɛyaba sɔrɔ ko in na parce que k'an bɛ baara in daminɛ waati a fɔra ko an bɛ ka jɛ ko an ka sɔn ka fɔ k'an ma ko an ka bɛnkan ta anw de ko k'an tɛ bɛnkan ta ni dugukɔnɔmɔgɔw tɛ fara ɲɔgɔn kan sisan ka jɛ tigɛ anw kama an ka foro kunda n'an bɛ taa la u bɛ taa jan da an ɲɛ sisan kɔni a kɛmɛ an bɛ na an nafa f'a ka so yɛrɛ ye n'u kɔni ma wuli ka dɛmɛ ɲɛsin an ma an degunnen kɔni bɛ bi da an degun bɛ o ye degun dan ye an balɔden k'a fɔ ni tun ye sira dɔ kan ye ka bɔ Siribala marabolo kana kɛrɛnkɛrɛnnenya Nadani u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi lafiya ye yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye an balɔden k'a fɔ an ka minisiri dɔw kun talen bɛ Risila jamana kɔnɔ na u ni Risila jamana ɲɛmaaw ka se ka ɲɔgɔn ye fɛrɛ minnu kan ka tigɛ jamana ninnu ka jɛɲɔgɔnya siraw olu ka se ka ni kura don olu la a kɔni kɛra bonya ni karama kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma Risila bɛna dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛ sama tɛrɛngo b'o la ka taa se dɛmɛɲɔgɔnya sira caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Mali ni Risila ni ɲɔgɔn cɛ ko baaraw bɛna yakubaya an ka minisiri bɛ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ko yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Aluseni Sanuna ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn mun ye terrainko ta fanfɛla ye comme a b'a dɔn cogo min na président de la république Asimi y'a yira k'a fɔ ale kɔni sago ye de terrain ka se ka wuli teliya la premier ministre fana ye a instruit fɔ an ye ani ministre des transports k'an n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an k'o kɛ donc ani Rusiw fana ka régie des chemins de fer an ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya u ka société minnu bɛ yan n'olu bɛ terrain ninnu baara kɛ an n'olu ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya donc comme aw b'a kalama an ye plan d'urgence dɔ bila sen kan mun valeur ye 7 milliards ye pour que ka se ka an ka terrain a lawuli donc a bɛɛ b'a kalama k'a fɔ an ye rail ninnu bɛɛ refait ka bɔ Bamakɔ fo Kayi an ye gare ninnu refait pont minnu bɛ an y'olu refait donc sisan a tɔ tun ye de terrain kunkolo ka essayer k'olu réparer ka dɔ fana san pour que vraiment an ka se ka trafic nin kɛ trafic kana jɔ bilen maintenant an ni Rusiw bɛnna kan k'a fɔ u bɛna équipe dɔ bila ka taa diya ye tile 15
olu bɛ s'an ma yen donc u bɛ train minnu b'an bolo XN et X2 u b'a essayer k'olu dilan rapidement en même temps an bɛnna kan k'a fɔ n'u y'olu réparer an mago bɛ train kunkolo 3 la an y'olu fana bɛɛ kuma fɔ. An balodan k'a fɔ ni tun ye ministre media sɔrɔ ɲɛsinba ka sɔrɔ ni musakakow ma Alhussein Sar ni tun y'ale kan ye taama in senfɛ Mali ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ɲɛsinba Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kan ye walima Ntɔma Ablaye Diop ale yɛrɛ bɛ taama in na ale ye kuma min fɔ o filɛ. Russie ani Mali baara caman bolo dalen b'a ni ɲɔgɔn cɛ baara kun fɔlɔ o ye lakanani sira ye ani Russie ye baara min kɛ lakanani sira la ani n'an bɛ kɛlɛkɛminɛnw ni pankulu minnu san n'u sera ko o bila an ka disposition na donc n'a fɔra ko lakanani sira fɛ an n'u bɛ bolo di ɲɔgɔn ma min na o bolo di ɲɔgɔn na ni o bɛ ka jaabi di o k'an ka matarafa o ka bila ɲɛfɛ halisa o fana kɛrɛfɛ bolo di ɲɔgɔn ma dɔ fana ba ani Russie cɛ n'o o ye question politique ye k'a fɔ ko olu ni anw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ bɛ filɛli kɛ direction kelen na Russie fana ale sigilen bɛ Conseil de sécurité des Nations Unies la ni mesure fɛn o fɛn taara yen nɔ k'a fɔ ko mesure bɛ taa Mali contrôle la Mali ka kelenya contrôle la ou bien ka sanction ta Russie wulila sen o sen n'o nana u ma sɔn hali CEDEAO kelen ka sanction ta k'u b'a sigi a selen Conseil de sécurité la Russie ban mais encore pour que o jɔsen fila ka sabati f'an k'a lajɛ de fana an bɛ se ka sɔrɔ sira yiriwali baaraw kan ni ɲɔgɔn cɛ cogo min n'a bɛ fɔ o ma ko coopération économique et commerciale an mago bɛ fɛn minnu na n'o bɛ bɔ yan nɔ an bɛ se k'olu sɔrɔ cogo di olu fana mago bɛ fɛn jumɛn na anw fɛ yen n'u bɛ se ka taa baara kɛ k'u ka sɔrɔ siraw yiriwa o sira fɛ o ɲinini bɛ ka kɛ contexte dɔ kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ a sɔrɔli ka gɛlɛn de sisan n'o ye engrais n'o b'a to an bɛ se k'an ka sɛnɛ kɛ dumuni sɛnɛw ani kɔɔri sɛnɛni ni engrais tɛ jamana kɔnɔ parce que engrais dɛsɛlen de bɛ diɲɛ fan bɛɛ bi hali ni wari b'i bolo i t'a sɔrɔ n'a fɔra ko blé fana n'o ye produit min bɛ kɛ ka nburu dilan alikama o fana Russie de b'o produit bon kɛlɛ min bɛ yan sisan nɔ o dɛsɛlen bɛ diɲɛ fan bɛɛ awɔ prix yɛlɛnna wa a tɛ sɔrɔ o fana kɛrɛfɛ essence ko fana ani gasoil ani pétrole o fana ye problème wɛrɛ ye sisan diɲɛ kɔnɔ a prix yɛlɛnna Ukraine guerre kama donc hali n'i ka nafolo b'i bolo i t'a sɔrɔ an nana fana k'a fɔ k'a lajɛ Mali chemin de fer ko o fana gɛlɛya b'o la donc k'a lajɛ terrain an ka terrain ninnu bɛ se ka bila sen kan cogo di Russie dun fana olu expérience ba de b'olu la terrain dilan ninnu na donc an nana o bɛɛ de la k'a fɔ k'a lajɛ nin ko ninnu n'o ye ko gɛlɛnw de ye maliyɛnw bolo ko minnu fana don jaabi teliman kan ka se ka bɔ a la donc an nana k'a fɔ ni ko fan caman yɛrɛ bɛ yen a bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko ni secteur privé bɛ se ka ɲɛnabɔ mais a ko sisan nɔ a sɛbɛ ka se maliyɛn bɛɛ ma a bɛ se ka gɛlɛya nati an ka jamana kɔnɔ o de la jamana ɲɛma ko nin ko ninnu a urgent don importance ba de b'a la an yɛrɛ ka wuli an ka se Russie ma k'a fɔ olu ka gouvernement ni anw ka gouvernement an k'a lajɛ an bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo di ka baara kɛ n'an ka secteur privé ye parce que olu de bɛ fɛn ninnu feere pour que fɛn ninnu ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la k'a lajɛ fana an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ pour que ni fɛn ninnu sanna fana u ka se ka se Mali ma cogo min ka maliyɛnw ka vie fana nɔgɔya dɔɔni. An balodan k'a fɔ ni tun ye ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ɲɛnabɔli ma Ntɔma Ablaye Diop ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na ɲini fɛn ala k'a ka sɔrɔ sababu ye n'an bɔra ye an ka ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ Jo Sariya i ka da bunadamadenw ka hakɛ olu la tɔgɔtɔli kiri ministre so o ministre n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Mamadu Kasoge la ale taara ka taa ɲɛ da kasobon kuranba min bɛ an ka jamana kɔnɔ na n'o kasobonba n'o bɛ kɛnyɔrɔbakaw fɛ ka taa ɲɛ da o kan o taama in sen fɛ ministre ye kuma min fɔ ye an ka Kasoge lamɛn. A nana kɔlɔsi k'a fɔ baara kɛra et puis baara a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ kɛnyɔrɔba kasobonba franchement réalisation sugu min don bɛɛ kan ka na i ɲɛ da la parce que en réalité n'i y'a lajɛ k'a fɔ ko nin ye kaso ye mɔgɔ tɛ se ka da la parce que adamadenw ka hakɛ a bɛɛ de batolen don yɔrɔ in na parce que seli ninnu u ka bon u fɛrɛlen don et puis fiɲɛ bɛ don u fɛ donc n'i y'a jateminɛ fana docteur so bɛ yen bibliothèque bɛ yen sport kɛyɔrɔ bɛ yen docteur so bɛ yen donc franchement fɛn bɛɛ de prévoira pour que adamaden k'i to séjour la yan nɔ vraiment i kana degun kaso a kana kɛ degun ye mɔgɔw bolo mais a ka kɛ yɔrɔ ye mɔgɔw bɛ hakili sɔrɔ yɔrɔ min na k'u jogo falen ka bila sira wɛrɛ kan parce que kaso ma dabɔ pour que ka mɔgɔw pini k'u nimatɔrɔ
a dabɔra de pour que mɔgɔw ka réfléchir u ka hakili jakabɔ donc fili min y'u sɔrɔ u kana don o ɲɔgɔnna na pour que u ka se ka bilasira u ka baara dege min b'a to u bɛ segi ka na société kɔnɔ n'a fɔ a mɔgɔ tɔw bɛ cogo min na donc laɲini y'o de nafolo min donna la a bɛ t'i jɔ fo miliyari 11 bɔɲanko la donc a bɛɛ kɛra budget national de kan. an baloran k'a fɔ nin tun ye Mamadu Kasugi a fɔra cogo min na yarabi ala ka bila sababa minɛ kɔnɔ na ani dɔ yɛrɛ tɛ jamana ɲɛta ko ala ko sabati n'an bɔra ye an baloran k'a fɔ an ka furajɛla fanga ko dasumusubuni baara dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ o ye Aliman jamana ka cakɛda dɔ ye ka dasumusubuni kɛ yalima furajɛla fanga in ka di maaw ye wa a ma di maaw ye de o dasumusubuni kɔnɔ na jateminɛ fanba caman y'a yira k'a fɔ an ka jamanatigi yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen jamanatigi ko fasoden fanba bɛɛ b'a fɛ nka CNT kɔni k'i ka dɔn ko jɔyɔrɔ si ma y'o la kɛmɛ sara la ko tɛ maa kelen kan olu ka dasumusubuni kɔnɔ na maaw ka jateminɛ bɔ CNT kan yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu y'a kɛ a kunnafoni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka di maa min fɛ Abubakar Keita don an ka lamɛn. Mɔgɔw ka danaya bɛ Asimi de kan kosɛbɛ donc enquête in b'o de yira bon o dun fana i b'a ye terrain kan k'a fɔ o fana de don dan ye ni mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ kɛlɛ don ka kow to yen ka lajɛli kɛ donc mɔgɔw dalen don ɲɛmɔgɔ de la ɲɛmɔgɔ ka danaya o fana nafaba de b'o la donc an kɔni y'a ye k'a fɔ fɛn min fɔra papier kɔnɔ ani fɛn min bɛ terrain kan réalité don quoi ne dabali banna yɔrɔ min kɔni t'a la o ye kɛra CNT ta ye donc an y'a ye k'a fɔ ko population n'i ye kɛmɛ sara la mɔgɔ kelen de dalen don CNT la donc o ye fɛn min ka dɔgɔ kosɛbɛ a yirala k'u dalen t'a la a yirala k'u dalen don Asimi la sɔrɔlima ko la maintenant a ma da olu la parce que CNT taara cogo min o bɛɛ b'a la a bɛ se ka kɛ CNT composé ni mɔgɔ min ye a tɛ population yira quoi donc u ka kumaw tɛ se population fana ma an kɔni ɲɛ b'u la u bɛ jigin ka yɛlɛ u la mais k'a fɔ ko a nafa bɛ population kan o de b'a to k'a fɔ ni résultat sugu ninnu bɛ se ka sɔrɔ quoi donc an bɛ se k'a fɔ sisan est ce que CNT yɛrɛ kun bɛ wa est ce que CNT min bɛ yen a tɛ se ka lajɛ ka recomposer tuguni wa pour que CNT ka sɔrɔ min b'a to jamanadenw bɛ da u ka baarakɛminɛnw la. an baladan k'a fɔ nin tun ye Bubakar Keita ye a fɔra cogo min na CNT tiɲɛ yɛrɛ ka faso kɔnɔ na maa caman b'i yɛrɛ ɲininka mun de y'a kun ye a bɛ ka kɛ cogo di nka maa caman bɛ yen olu b'a faamuya k'a fɔ komi kalama taw ye dɔ yɛrɛ tɛ ka se ka mɔgɔw sugandi hakilimamɔgɔw la k'o de y'a kunba ye an bɛ fɛn min fɔ min da ka di Mali ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ Sogolokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Suwalakaw fɛ yen min ye farabuka dɔ ye nka e ka dɔn ale sigilen bɛ Suwa la o cɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a tɔgɔ ye Tabure Bɔre ale minɛna Sunkalo mangɔnɔ kɔnɔ na tun bɛ jamana kɔ kan nana de kɔɲɔ kɛra kɔfɛ k'a kana bɔ so o nani kɔnɔ na u taara minɛ k'a bɛ ka kunnafoni di Mali sɔrɔsiw ma maa caman y'i ta fɔ o Tabure sibirido ala y'a purugutu a bolila ka bɔ jadiwala tigilamaw bolo fo nin waati na fo a sera an bɛ don min ko bi Bamakɔ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma an y'a somɔgɔw lajɛ olu ye kunnafoni minnu d'a ma o filɛ. Ne Madu Bɔrɛ ka bɔ Farabugu mais pour le moment n bɛ Mauritanie. Madu Bɔrɛ jadiwala tigilamaw tun nani dɔgɔkɛ minɛ Suwala dugu kɔnɔ ka taa n'a ye k'a labilala ka bɛn sibiri tɛmɛnen ye a ko kɛra cogo di. Alhamdulilayi Abulayi a y'a yɛrɛ sɔrɔ a ye chaîne di tigɛ ka boli kɔ baasi foyi kɔni ma a sɔrɔ. Abulayi u bɛ kuma caman fɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ tiɲɛ na koyi u t'a fɛ k'a fɔ de. An ye kunnafoni sɔrɔ a dɔgɔkɛ min n'a minɛnen tun bɛ k'a tun bɛ ka kunnafoni di Mali sɔrɔsiw ma yalima o kuma ye tiɲɛ ye wa. O kuma mun filɛ nin ye Farakaya kasa bɛ mun na u b'a fɔ k'u b'olu de tɔɔrɔ ani dɔgɔfirika kasaya bɛ mun na ɲɔnɔ n'o tɛ n dɔgɔkɛ in bɔra jamana kɔ kan na a sen tɛ a foyi la dodo tɛ a mɛ kɛlɛ kɛ u balara ma dɔrɔn ka a tɔɲɔ ten nɔ ka lase jadisiw ma ba t'a fɛ yen misi t'a fɛ yen nɔ jango k'a minɛ nafoloku kama abila an b'a fɛ Mali ko bi kɔni a ko tɛ dogora ko ye ni maa ma y'i jabajɛ ala b'a dɔn kira b'a dɔn an bɛ mun kɔni f'u ye u k'u tile an ka faso ye an k'a minɛ an bɛɛ de ta don an ka bɔ jugu k'u bolo kan o di ka fisa an bɛɛ lajɛlen ma jugu labatu ye. K'e dɔgɔkɛ tun bɛ taa Suwala garabali la ka taa mɔgɔw bagabaga k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw natɔla don ko mɔgɔw bɛ boli ka taa ka baganw to yen k'a bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw ka baganw ta ka taa feere o kuma ye tiɲɛ ye wa. Suwala ka si tɛ sɔrɔ mun bɛ se k'i bolo kɔrɔta diɲɛ bɛɛ tulo b'an kumakan na bi u ko bɔ arajo kelen ka kɛ kuma an k'olu tigiw dɔn n'a sɔrɔ tiɲɛ de wala kalo don u bɛna dɔn ne ye dɔgɔfirika di wa lahara don an ko Mali an t'a faso labila diɲɛ jɔsi ye mun ko k'a tun bɛ kɛ kunnafoni di sarasiw ma Maliden ɲuman bɛɛ kan ka kɛ kunnafoni di Mali sarasiw ma Tabure mun filɛ nin ye u hakilila ko n'u y'o di jadisiw ma k'u y'u tilalen u fasoden ɲumanw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ kɛ jamana in dilan o di ka fisa an bɛɛ lajɛlen ma an ka taa tugu juguw kɔ kalo kan nafa t'a la ala k'i tiɲɛ bange kuma laban an b'an ka dodo den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo n bɛ armée fo u n'u cɛsiri halisa k'u jija u ka jamana in ko nettoyali kɛ fasoden jugu mun ko jamana in di jɔ a k'i jɔ o su kan Abulayi n bɛ Sinɛ fo Betora la n bɛ Mama Danbɛlɛ fo Mama Dagara n b'a an ka dodo ba yɛrɛ fo Misi Kulubali Dɔgɔfiri fo ka taa se Toloba ma n b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɔgɔ ye Fatumata Kulubali ne bɛ Ɲɔnɔ yan n tɛnɛmuso halala den de don ale ye musoman den ne ye cɛman den a nalen ka bɔ Guinée Équatoriale a ma tɛmɛ kalo 3 ka Suwala a maminɛmuso bɛ Farabugu de a bɛnkɛ den don
bari ka kuma cayara ye muso kun ko ka kɔɲɔ kɛ ka n'a di ba ma k'a sɔrɔ ale tɛ dugu la cɛkɔrɔba ka kuma cayara a kana mali la a kana waati kɛ o waati kɛ kɔnɔna de la ni lajarabi y'a sɔrɔ nka an bɛ ala fo k'a barika da bi kɔni baasi foyi t'anw dɔgɔ la wa u bi ka kuma lankolon minnu fɔ manamanakanw de don ani juguyakanw cɔla yɛrɛ i bɛ se ka mɔgɔ jɔ kɛmɛ min bɛ taabolo don a bɛ jate n'a ko k'o ye basun ye k'o ye sagasun ye yarɔ kɔni ye manamana kuma de nka anw bɛ ala de fo k'a barika da an y'u bɛɛ lajɛlen kɔɲɔ di ala ma ala y'a yɛrɛ ŋaniya jɔ a ye a n'a ba bɛɛ kamana gana nin ko in na parce que mɔgɔ jugu yɛrɛ hakili la k'a tɛ segin ka na tuguni. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye balimaw kan ye Mamadu Bɔre ka taa se Fatumata Kulibali ma o kɔfɛ an ma danni ma da an ye Tabure yɛrɛ ɲini Tabure yɛrɛ de b'an bolo nin waati na e ye jɔnni. Ne ye Tabure Bɔre ka bɔ Kana bi an sigilen bɛ Suwa la. Tabure Bɔre an ye kunnafoni sɔrɔ ko jadiwala tigɛlamaw tun kɛlen bɛ k'i minɛ kabini sunkalo mangɔnɔ kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen na i sera ka porogoto a ko kɛra cogo di. Ka sabu kɛ u kun bɛ kɛ nɛgɛ min don sen na n'o ye gogoro ye a bɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔ nɛgɛ min bɛ sen na n bɛ k'a tenter pour que bɛ se k'a sauter bon ala y'a kɛ gogoro sera ka sauter ka bɛn ni sibiri tilegan de ye n sigira tile fɛ ka se fitiri wagati ma fitiri wagati ninnu sera min kɛ kaba fiɲɛ wulila ka bɛn n'o niveau ye o fana o ye espoir di yan pour que ka se ka gogoro in tɔ labɔ n sen na ka sira ta n porokoto cogo filɛ. Gogoro in bɔlen i sen na k'i tun bɛ kungokolonba kɔnɔ na i sera ka kɛnɛ ye cogo di ka na se dugu kɔnɔna na. O ye ala ka dɛmɛ de ye sinon u bɛ ne minɛ don min na Suwala yɛrɛ pont kɔfɛ kɔnkɔkolon min bɛ yen n'i ye ne bila yen nɔ ka na Suwala dugu kɔnɔ ne t'a dɔn u taara ne ye yɔrɔ min na o tɛ Suwala fanfɛla ye o ye ne ɲɛsiri ka taa ne bila kɔn dɔ de kɔnɔ n'i y'a ye ne sera ka n yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o kɔn in kɔnɔ ka na dugu kɔnɔ o ye ala ka dɛmɛ de ye. I balala k'i yɛrɛ dugu jumɛn de kɔnɔna na. Ne tɛmɛna dugu min na Abilɛ n bɛ se k'a fɔ a ka ca ni dugu tan ye n ma don dugu ninnu si kɔnɔ sufɛ komi n bɛ tagama min kɛ sira fɛ n dɛsɛla yɔrɔ dɔw la hali n sen kun n tun tɛ se a kɔrɔ tugun n tora tagama na n binna n binna o yɔrɔ min na n sunɔgɔla ja binna n ka wagati kɔnɔna dɔrɔn n balila ka wuli n ye sira ta tugun commencera ka taga fo n jamana yɔrɔ jan n nana don dugu min kɔnɔ n ye radio jouer-kan mɛn dugu in kɔnɔ n y'a essayer ka na radio jouer-kan nɔfɛ dɔɔni fo ka na se dugu da nin ma ala y'a kɛ n bɛnna ni kamalen dɔ ye dugu donda la n ye kamalen ɲininka dugu in tɔgɔ la filɛ yɔrɔ min na sisan a ye tɔgɔ dɔ fɔ dugu in na n ɲinɛna n y'a fɔ a ɲɛna n ko n bɛ fɛ ka taa Molodo sufɛla fɛ a ye sira yira n na kɔni mais ala ko tiɲɛ n ye sira min minɛ n bɔra o sira fɛnɛ kan ne ka laɲini na n tun bɛ fɛ ka taa Molodo Bamanan de n nana Molodo centre de fɛ n bɛ se Molodo centre la wagati kɔnɔna min na o kɔni o y'a sɔrɔ kɛnɛ farala déjà fajiri bɛ wele n bɛ don Molodo donc n sera yen nɔ n sera ka dɛmɛ sɔrɔ ala ka maa ɲuman dɔ fɛ ka se ɲɔgɔn. U ye e minɛ waati min na u kun kɛlen bɛ k'i siri cogo di. n tun sirilen don yiri dɔ de la ko Cangara n tun bɛ kuma min kɔnɔ yɛrɛ Ablaye n t'a dɔn n b'a dɔn dɔrɔn n tun bɛ tu kɔnɔna na Cangaraw cɛ la. E nana minɛ don min na e nana minɛ cogo yɛrɛ jumɛn de la dɛ. Bon ne minɛna Suwala dugu kɔnɔ a kɛra ntɛnɛndonya fɛ 13h30 yɔrɔ ninnu ne n terikɛw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sugu kɔnɔna na n ko n bɛ bɔ sugu kɔnɔ n bɛ taa lu kɔnɔ ne n terikɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taga an bɛ bali mun na jadisi mototigi fila nana ka na an bila o milieu la dɔ taara jɔ an ɲɛfɛ dɔ taara jɔ an kɔfɛ ne ko n terikɛ ma n ko n ma nin faamu n ko nin ye jadisiw ye dɛ ale bolila ne fana y'a essayer sisan n ko n bɛ carré dɔ bɛ n kɔfɛ n ko n bɛ segin ka don carré fɛ n nana ka na marifa da jɔ ne na donc ko ne bolila ko a b'a ci ne ye n jɔ ka n bolo kɔrɔta sanfɛ ne ye n turu kunbere kan sɔrɔ ka na ne ben disi kan ne y'a essayer k'aw sama u bɛ minɛna kun jumɛn la o k'a fɔ n ɲɛna ko ne sera yen nɔ ne minɛna kun min na ne bɛn'a dɔn donc a ye ne ɲɛ siri ka n bolo siri ka n bila moto kan ka taga ne minɛ cogo filɛ nin ye Suwala dugu kɔnɔna na. A taalen mun fɔra i minɛ kun na. u ye ɲininka n ka baara la ko n ka baara ye mun de ye n y'a f'u ɲɛna n ko n ye aventure de ye n bɔra Guinée équatoriale n ko n bɛna muso furu la o moment kɔnɔna na n bɛ yuguyugu ta n b'u feere n k'o de ye n ka baara ye ko n ka baara ye mun ye o kɔfɛ n ko ne ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔfɛ ko ne ka baara ye min ye o kɔfɛ olu bɛn'o fɔ ne ɲɛna ko ne ye sɔrɔdasiw de ye ne n'a mɛ mission de la ko ne ni sɔrɔdasiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne ni donsow bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko n ko ne tɛ sɔrɔdasiw ye ne ni donsow tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye civil gansan de ye ko ne ka jɛya ne ma jɛya ne bɛ sa chaîne na yan nɔ olu tɛ ne bila ko n ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ de ka di olu ye bon n bɛna mun f'u ɲɛna ne bɛ se k'a fɔ ne sigilen filaw bolo yan sisan n b'a dɔn n minɛna aw bolo kun min na don dɔ la mobili dɔ de bɔra Jabali ni essence ye ka na di jadiwale tigilamɔgɔw ma an sigilen ɲɛna pɔnda la. Yɔrɔ jumɛn pɔnda la. Suwala bɔda la ka taa Tilebiyanfan fɛ Garabali fanfɛla fɛ o kɛra min kɛ sɔrɔdasikɛ dɔ de ka numéro bɛ n bolo ne ye sɔrɔdasikɛ nin bipe a ye ne wele n y'a fɔ a ɲɛna n ko mobili dɔ bɔra Jabali ka na essence di jadiwale tigilamɔgɔw ma n ko mobili yɛrɛ ne yɛrɛ ɲɛ b'a la o sɔrɔdasikɛ in ko ma sisan ko n ka mobili foto ta k'a ci a ma ne ye mobili foto ta k'a ci a ma o kɔfɛ a tilala ka ne wele tugun ko mobili numéro ci a ma n ko vraiment mobili kɔni tagala déjà a ko problème t'a la a y'a faamuya o kɛra n nana mɛn k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ye mobili min nana essence di jadiwale tigilamɔgɔw ma ko sɔrɔdasiw y'a minɛ Jabali pɔn na ne b'a dɔn ko ne information min di sɔrɔdasiw ma n ko ye nin de ye sinon ne ka baara tɛ ka na dugu kɔnɔ ka na information ta k'a di sɔrɔdasiw ma ne y'o f'u ye kɛ n t'u bolo n ko o k'u bɛ tiɲɛ de fɛ ne ye nin de f'u ɲɛna o ko ne ka jɛya sisan ne ni mɔgɔ jɔn de bɛ dugu kɔnɔ o baara in na ne k'u ma ne ka baara tɛ ne tɛ sara sɔrɔdasikɛ mɛ dɔrɔmɛ kelen tɛ ne ma a ka mugan tɛ ne kɔnɔ ne y'o fɔ a ɲɛna n ko bon
ne ti mɔgɔ dɔn inshallah mɔgɔ min b'a baara kɛ fo n'u ko ne kɛ nkalon da mɔgɔ la ko ne tɛ se k'o kɛ mais dɔwɛrɛ fana y'o kɔfɛ o kɔni bɛ kɛ ne siri kɛ n bila ten. E kun bɛ balo cogo di k'i t'u bolo ye. malo dɔrɔn kalo 2 an b'u bolo malo an bɛ malo de dun sanga ni wagati bɛɛ a bɛ kɛ dumuni b'i kɛrɛfɛ ye dumuni tɔgɔ don mais n tɛ se k'a dun. An ye kunnafoni dɔw sɔrɔ k'i kun bɛ Jariwala tigilamɔgɔw ka kunnafoniw ta k'a di Mali sɔrɔdasiw ma o kɔfɛ tuguni an ye kunnafoni sɔrɔ sɔla sugu ye ntɛnɛn ye k'i kun bɛ taa bagan sugu la ka taa i yaala ka sɔrɔ ka mɔgɔw bagabaga n'o ye bagantigiw ye k'olu bagabaga k'a fɔ k'i ye kunnafoni sɔrɔ ko Mali sɔrɔdasiw bɛ na dɛ ko n'o kɛra ko bagantigi minnu bɛ yen k'olu bɛ boli ka taa k'i bɛ sɔrɔ k'o baganw cɛ o kuma ye tiɲɛ ye wa. o ye jugu n'a ye i bɛ sɔla ta kama kun fa kun i bɛ ɲininkali kɛ ni mɔgɔ dɔ delila ka bagan juru ye ne bolo ko n bɛ ka yaala n'a ye k'a feere ou bien ka bagan juru ye ne bolo n bɛ taa n'a ye an ka du kɔnɔ ka kanni kɛ k'a dun i b'o mɔgɔ yaala sɔla n'i y'a sɔrɔ o ye jugungalon ye o tɛ ne ye n ye information min di sɔrɔdasiw ma essence ko la ne minɛna o de la mais fɛn fɛn fɔra o kɔfɛ a bɛɛ ye jugungalon ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a kuma fɔ o ma deli kɛ ne ye hali ni ye ne jɔ o ɲɛkɔrɔ bi u tɛ ne dɔn ne kɔni bɛ se ka min fɔ o ɲɛna dɔrɔn lakana tigilamɔgɔw k'u jilaja u ka baara fɛ parce que mɔgɔ ninnu kan mun b'u da k'olu bɛ silamɛya kɛlɛ de la diinɛ ko ala kira ko k'u ka jahadi kɛlɛ ko k'i ni kɛ nafolo di jahadi la ko k'a kɛlɛ k'o de ye silamɛya ye en tant que Mali armée ma essayer ka bɛnkan ta n'olu ye ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye ka démocratie bɔ jamana kɔnɔ jamais kɛlɛ in a tɛ ban fo ka taa fɔ min kɛra donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ ko in a bɛ yɔrɔ min na a ka se ka nɔgɔya. Ni tun ye Tabure yɛrɛ ye Tabure Bɔrɛ ni tun y'ale yɛrɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale tun minɛnen bɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la a fɔra cogo min na ala y'a porogoto an bɛ dugawu kɛ a n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn b'u bolo bi yarabiya an b'a ɲini ala fɛ ala ka fiɲɛbɔda k'u kelenna bila yɛlɛ u bɛ se ka segin so cogo min na n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo. An karamɔgɔ an bɛ taa jamana kɔkan an b'a daminɛ Bɛnɛkaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Bɛnɛ jamana kɔnɔ k'u bɛ wulikajɔ la nin waati laban in na walasa olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la minisiri ka bolo kan ko ka se ka olu lasegin ka taa Bɛnɛkaw fɛ yen a yirala k'a fɔ u ka minisiri min ni ale bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ kɔnɔ ɲɛbɔli la ko ale kɔni ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin min ye Nations Unies ale maa ɲɛma ma walasa nin baara in a ka se ka teliya joona joona n'an bɔra yan an bɛ taa Nigériyakaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye wulikajɔba dɔ o kɛra Nigériya ale marabolo kɔnɔ n'o ye Bosi ye nin kɛra denmisɛn sifinnaka dɔw fɛ ko wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko musolaka dɔ kɔni k'ale bɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la ka se ka mankutu lagosi k'o ta ka ɲɛsin maaw ma o de kɛra sababu ye sifinnakaw ni wulikajɔ sabati ka se ka yɔrɔ kɔni kari-kari kosɛbɛ n'an bɔra an bɛ taa Laginɛkaw fɔ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Laginɛ cɛmancɛ fanga olu ni CEDEAO n'o ye farafinna tilebɛnfɛ olu ka kulu faraɲɔgɔn kulu dɔw ye ko dagaba wuli kɔni ko o b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi kosɛbɛ dɛ bawo ko Laginɛ cɛmancɛ fanga ko olu kun y'a ɲini k'a fɔ kalo 36 ko o ka diw ma walasa u ka se Laginɛ k'ale bila siratigɛ jɛlen kelen kan o hakilila min kɔni taara ko o ma kɛ CEDEAO fɛ olu fɛla ko ye ko k'an kunnafoni kɔni bɔra ka bin sa min ye Laginɛ ale maa ɲɛmaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ɲɛmaw k'u kɔni tɛna se ka k'u bɛna leçon di olu ma Laginɛ ale kɔni maracogo la n'an bɔra an bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ États-Unis jamanakuntigi Joe Biden ko ale kɔni bɛ taamana nin waati in na min ye Asie jamana olu kɔni kɔnɔna la kunnafoni ka fɔlɔ k'a bɔra Corée du Sud kaw fɛ k'i kunda min ye Japon kɔnɔna ye kunun karido ko an bɛ don min na ko bi sɔgɔmada in na ko ani Japon premier ministre k'u kan ka ɲɔgɔn ye ko wa ko ɲɔgɔn in fanba bɛna boli gɛlɛya min n'a bɛ Ukraine kaw da la nin waati in na ko ka se ka sigi ka fɔ ko o ko la n'an bɔra an bɛna Allemagne kaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye sanfiyɛnba dɔ ko o kɔni wulila Allemagne jamana kɔnɔna jumandon wulikajɔw bɛ sen na nin waati in na ko a kɔni kɛra sababu ye ka se ka maa kelen ko o kasara nin na ka maa 60 ɲɔgɔn ko olu bɛɛ lajɛlen ka olu sabakɔrɔ jogi maa caman bolola fɛnw ko o caman ko o taara nin sanfɛ fɛ ka se ka dɔw fana kari kosɛbɛ an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ jamana ko kan o la kumaba da tun ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya basigi lafiya k'o cogo diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na